Somika ale ni centre Père Michel ka boloɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la nin bɛna kɛ a tako filanan ye. Somika baarakɛlaw olu kana centre Père Michel la kana baaradege kɛ ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan walasa entreprise bɛ se ka nafaba sɔrɔ cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan Somika ɲɛmɔgɔw ka fara centre Père Michel ɲɛmɔgɔw kan fo ka taa se kalanden minnu taara baaradege la. I b'a ye k'a fɔ ko nisɔndiyaba de tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Min bɔr'o la aw ni ne an ka ja an ko lajɛ. An bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Somika ɲɛmɔgɔw an bɛ foli kɛ olu fɔlɔ ye. Olu min ye laɲini kɛ ka se ka na an bila formation na. An b'o foli kɛ Somika ɲɛmɔgɔw ye. Ka centre ɲɛmɔgɔw fo, k'an ka misiw fo. Donc olu min y'i kɔnɔja ye ka u ka dɔnniya ɲini k'u kun na k'o don an ta la. Donc an b'o foli lase u ma. Vraiment kɛrɛnkɛrɛnnenya foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'an ka mɛtiriw fo. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw don. U y'u seko n'u damayira bɛɛ k'an ye an ka dɔnniya bɛ se ka lafa cogoya min na. An nana kun mun kama an ka se ka société kunna wolo k'an yɛrɛ kunna wolo don min tɛ ko bi. Donc an b'an ka mɛtiriw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo. Donc an bɛ bɔ kuma la yan nɔ. Merci. Ka bɔ denbaya kɔrɔ pendant 3 mois, on sait que il faut avoir une bonne dose de courage pour ça. Donc an bɛ nous former là, on espère aussi que vous connaissance pour la société et puis nous n'a pas quoi faire. Donc on est centre Père Michel parce que c'est pas facile à ce degré là de dire qu'il y a formé à ce stade. Donc, on va flâner des cas. Bon, il y a une autre troisième phase aussi qui va commencer. Première phase, Kunchera Kanye. Deuxième phase, et je sais que tout le monde est content. Et on espère aussi que pour la troisième phase, ce sera la même chose. Donc, Somika direction contendendo à Kobela. Et on espère qu'un partenaire c'est un centre Père Michel qui a continué. Après cette expérience qui est vraiment concluante. Donc, on ne finit jamais d'apprendre. Donc, chaque fois que nous avons une formation de cadre, c'est une bonne chose. Et Somika direction, chaque fois que le besoin se fait sentir, on le fera volontiers. Et donc, on va la formation. Vraiment, ils sont très courageux. Ce n'est pas facile, ce n'était pas évident. Mais, donc, Somika Contanendo, et on espère que peut-être après, on va faire autre chose plus que ça. Je vous remercie. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan don o don an bɛ ɲɔgɔn ye wula fɛ a diyara ye a bonyana ma ka kɔrɔ kɛ jumɛn an y'a kɔlɔsi lakɔlɔsili ye min yira aw nana laɲini min kama a ye o waleya o waleyali tɛ dɔwɛrɛ ye a ye kalan minɛ a sɛbɛ la ka kalan don ba la minnu ye wari don aw ka kalan na walasa o kana nimisa cogoya si la ko in kɔnɔ nimisa si t'o sɔrɔ siga t'o la j'ai posé de temps en temps ni dɔw bɛ jɛ ka baro kɛ tuma dɔw bon n b'a fɛ ka dɔn min de don hakilila min kɔni yera o kɔrɔ ye ko kalan dɔ sɔrɔla kalan fana tɛ ban a fɔra o kalan don o don tulo bɛ taa kalanso don o don technique bɛ yɛlɛma dɔnniya kura bɛ na. Ni dɔnniya kura nana aw kan ka dɔnniya ɲini ni dɔnniya sɔrɔla a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛtaa sabati a b'a sabati baarakɛda kan ni baarakɛda ye sɔrɔ kɛ baarakɛlaw bɛ sɔrɔ kɛ o ni baarakɛla ma sɔrɔ ni baarakɛyɔrɔ ma sɔrɔ kɛ sɔrɔ ka gɛlɛ baarakɛyɔrɔ ma ala k'a to toujours a ye kalan min kɛ a ka o bila baarakɛyɔrɔ ka hukumu kɔnɔ walasa ɲɛtaa ka sabati aw yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ye ani an bɛɛ ye ala ka aw bɛɛ ɲuman se bɛɛ ka se i ka so hɛrɛ la ayiwa ka t'i ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ la
ala ka tile ɲuman ban seli kun bɔlen don ala ka seli nɔgɔya an bɛɛ kelen kelenna ye ala ka seli ja ala ka an ni somika fana bɛn baara la ka walasa don o don an ka tugu ɲɔgɔn kɔ ayiwa an bɛ kuma jɔ yan merci à tous bonne journée